Ambe tenenduna utkalo klefla ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kenekan bi kibara munu mambolo kada kulukan ode mali kalanko ministry ale labendo koni sabati wala sa kalandiw ulu koni ka san laba nyogondaw ulu koni be se ka ke ka nyechuka ka hakila jigi ka fo jouer kalu clé mugan kononton alamsado mali école karamo ulu koni ka hake nyini jekulu bela jelen koni farala nyonka ni ka uno fem ko koni wele ka hakilna falen falen koni ke ni hakilna falen falen nun koni konnala o ya yire ka fo ko u koni bena geleya do mali kalandiw ulu koni ka nyogondaw konna ni ulu san laba examen ye dunu koni kelen ka u ni hakilna nunu koni da kene kan o kelen mali kalanko ministry ale fene sebenke o duguseje ni ka yire ka fo ko san laba nyogonda nunu ko u koni bena ke ko ulu tena bo école de ulu ni école de so mo jiki koro o sababu yala u ya yire ka fo ko u koni bena école karamo do uta furuba kalanso la ale ni kere école karamo fene ni fenfe koni ba do ko akon be se ka examen nunu koni baraw ke ko ale ni école karamo munu yere kon fene kun talendo segena fiye bola ko ubena o école karamo nta wala sa cukamna ulu kon be se ka école dum ka ulu kon ka san laban examen nun kon baraw ke kanye ale ni o tamelen ko xapo yin fene ko mali yoro mun kon be no ni ulu mabolendo ko sobe ko uba nyini ye kalande somo ulu ka jekulu fe ale ni ye faso de jekulu ale ni école ko nyana bo baga mun be ken yoro ko falenuna ko ulu kon ka ujija ni ka se ka lakana ko na sabati examen ke ron na wala sa cuka na kalande ulu kon be se ka uga nyogonda nunun ke lakana ko na la ale ni hakilla tike ko na la u ya yire ka fa ko nyinan kalanko ko ni ko o dina la no fe ko ni nyogonda nu ye ko u baraw be na ke kanye kibara were mambulo kada kulukan ore mali ministry sombe no ni ale ko ni ka baranya silindo sanin fere sabati lima obe ka nyangili ko ni ke siman songo yelenna kawla dona ka fo abe wakati jambo siman songo kun yelene do kosabe mali jamana nyamo ulu ni jagomseni tigu ulu ka nyema ko ni sigila kapma o nyawaye nun konnala u koni bena fola ni ka yire ka fo ko siman songo ko ogato watan shekina atoni o foka be nun ko fe ko ku nyogon kele nyogona jagomseni tigu ulu koni ye ni wale koni bo asirafe ko ga o wati koni temele ko jatemina ko ni ayire ka fo ko siman songo kon be wa mugana atoni ministre sombe ni ale ka baranya shilendo sanin fere ko nyawma o fana kon ye aka barakela do ko nimbla ni ka yala bamako quartier ko nin konnala ni ka laje mo mun ko ni ka siman songo kacha o kum konnala ko ko ni magasin chama ko dimine ni ayire la ka fo ko ulu ko ni ka jamana ka sariya la batu ko o mo munu minelen fleni ko ulu ni nyangilim kon ka kan ko obeda uluka ko afene ko ni mo mun kon fene be no ko ni ulu siman san songo kelemana ko ulu kon fene be se ka uga numero veru wele ni ka ni tigila mo nunu ko fo wala sa jogamna uga bara kon be nya ugulu kibara wara mambolo kada kuluka mali finitigu ulu kon ka bolma fen kon yelena dugu jugoro mbudo kan ni o chila ni oye ayre la fa ko mo woro ulu jugina ni ko da fe wa ukme bolma fen yere kon fene kono ko o chena boko kibara mun sirama ulu kon ne ayre ka fo mali finitigu ulu kon ka lakana bara ukum kon dala baboye ale ni somadugu nyogon chalala mobti marala mali finitigu ulu kon ka bolma fen kon yere la dugu jugoro mbudo kon ka ni yoro ko falena ni o koni nchilani akono moye fintiki mugo woro ulu jogina wa ukme bulma fam yere kon fenna ko o chiena peu ni kasaren ko fe deme dona finitiki nunuma ni katani uye sebare docteur subala tele ala kuna foni kunchela kibara were mbambolo kada kuloka ore mali polisi woro munu koni muntobe kamelen doga sayala ko ni polisi woro ko ukoni betara bamako kasubumbala kibara mun serama ulu konne ayire ka fo communicat ale juge flana o ya maria di ni ka polisi woro nunu munu koni sembe Abdoulaye Keta o ga fakalila ni ka ni ma woro nunu koni belata kasubumbala kawla duna ka fo ko ni polisi nunu ko nyangli beretala ukama kadaka uye kamelen do koni impone anila ni o koni to ko ye Abdoulaye Keta ye uga lakana barado usimfe ambalma ni ne kuye o ha bidon kibaru e kada kuluka ani che aka kuluma jola o kambe anyona were